bimina kuma telefoni kan n'a wele bamanankan na telefoni walima nɛgɛjuru. Telefoni kɔlɔlɔw b'a la i b'a fɔ nafaw b'a la cogo min na i b'a fɔ a b'a dɔn cogo min na. Nka n'a sɔrɔ e ka baara k'o ye ka mɛn telefoni ci la wagati bɛɛ lajɛlen na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ dɔw lase ma i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na. Mɔgɔ mɔgɔ k'a fɔ e bɛ mɛn telefoni ci la k'i bɛ se miniti 17 ma tile kɔnɔ telefoni ci la walima heure 15 kalo kɔnɔ telefoni ci la i bɛ san 10 sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana dɔw lase ma i n'a fɔ kansɛri n'a ɲɔgɔnnaw. Walasa i k'a dɔn o bɛ se ka sɔrɔ cogo min fɛ e k'i jija ka video lajɛ f'a laban na. Ka d'a kan n bɛna ɲɛfɔ ye telefoni nafa jumɛn de b'a la kɔlɔlɔ jumɛnw de b'a la a bɛ se ka bana minnu lase ma n bɛna o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ye video in na. Nka o ta bannen n bɛna kɛwale 12 n bɛn'o fɔ e ye. O kɛwale 12 ne min hakili to olu la k'olu kɛliw dabila o bɛ se ka kɛ sababu ye telefoni bɛ se ka kɔlɔlɔ caman de lase ma i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na hali ka se i ni yɛrɛ ma. An ka daminɛ. N ka foli b'i ye n bɛ ka lajɛ nin wagati in na ne tɔgɔ ye Dr Usumani Yaya Ture. Yan tɛ kuma foyi ka kɛnɛya kɔ bamanankan na. N bɛ kunnafoniya ɲuman d'i ma wagati bɛɛ lajɛlen na walasa e bɛ kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na. Telefoni n'anw fɛ yan nɔ komi n y'a fɔ cogoya min na wele nɛgɛjuru walima telefoni. Telefoni nafa caman de b'a la a bɛ nafa caman de lase anw ma nka n bɛ damadɔ b'o fɔ e ye video in kɔnɔna na. Telefoni bɛ kɛ sababu ye ka kuma ɲɔgɔnya k'o nɔgɔya i ni dɔnbagaw ni ɲɔgɔn cɛ wagati bɛɛ lajɛlen na. I bɛ se k'i to i sigiyɔrɔ la ka weleli kɛ i ni i fɛmɔgɔw i bɛ fɛ ka kuma mɔgɔ mɔgɔ fɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ hali yɔrɔ minnu mabɔlen don i n'u bɛ se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya. A bɛ se ka kɛ sababu ye hali n'u bɛ se ka ɲɔgɔn ye réseau sira fɛ. Telefoni bɛ se ka nafa wɛrɛw ɲa tuguni ka d'a kan a bɛ se ka kɛ sababu ye e ni diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ ka kunnafoniyaw di ɲɔgɔn ma ka sɛbɛnniw kɛ k'a ci ɲɔgɔn ma wagati bɛɛ lajɛlen na. O ye telefoni nafaba ye. Telefoni marali kɔlɔlɔ caman de b'a la nka o t'a yira k'a fɔ telefoni marali ko kojugu don. N bɔra ka nafa minnu f'i ye telefoni kan sisan o nafaw bɛɛ kama i bɛ se k'a mara nka n'i b'a mara i hakili to i yɛrɛ la ka d'a kan kɔlɔlɔ caman de bɛ yen fana a bɛ se k'o fana lase i ma. O kɔlɔlɔ dɔ ye mun ye a bɛ se ka kunkolodimi bila i la a bɛ se ka sɛgɛ k'o bila i la ɲɛ problème a bɛ se k'o lase i ma. Bana dɔ bɛ n'an b'a wele maladie d'Alzheimer a bɛ se k'o bila i la. A bɛ se ka sunɔgɔ sɔrɔli sufɛ o gɛlɛyali a bɛ se k'o bila i la. A dɔw la yɛrɛ a bɛ ɲɛ jo sufɛ i tɛ sunɔgɔ sɔrɔ a bɛ se ka hali kansɛri bila i la. O ta bannen video daminɛ na n y'a f'i ye ko kɛwale 12 n bɛna o fɔ ye min bɛ se k'a to ni telefoni bɛ se ka kɔlɔlɔ lase i ma. A fɔlɔ n'a sɔrɔ i bɛ mɛn telefoni ci la wagati bɛɛ lajɛlen na i k'o dabila ka d'a kan kuma telefoni na wagati bɛɛ lajɛlen na i ye o ye i bɛ telefoni ci la o bɛ se ka kɛ sababu ye min bɛ se ka kɔlɔlɔ lase i ma. Walasa kɔlɔlɔ in kana n'e sɔrɔ n'i bɛ mɛn telefoni ci la i ka to ka telefoni kumakan labɔ kɛnɛma n'an b'a wele tubabukan na haut-parleur. Dɔw fana b'a fɔ ka telefoni kumakan bɔ kɛnɛma o tɛ se ka kɛ jama cɛ la. N b'a dɔn kuma dɔw bɛ yen olu tɛ se ka fɔ jama cɛ la n'olu n'a kuma ɲɔgɔnnaw don i bɛ se ka écouteur k'o don tulo kɔnɔna na k'a lamɛn k'i ka kumaw k'o la. Nka n'a fɔra i ka écouteur fana utiliser o t'a yira fana k'a fɔ wagati bɛɛ lajɛlen na e ka to ka écouteur don tulo kɔnɔ ka d'a kan n'i b'o kɛ kuma bɛɛ o fana bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ wɛrɛ ye min bɛ se ka se tulo ma. Kuma kelen-kelenninw na jamama yɔrɔ n'a ɲɔgɔnnaw la i bɛ se k'a kɛ hali o yɛrɛ fana na i kana écouteur mankan bonya kojugu i ka mankan bɛɛ hayaya la i bɛ se ka mɛn ka da hayaya min ma. Nka n'i kelen don i bɛ telefoni mankan bɔ kɛnɛma n'o ye haut-parleur ye walima n'i bɛ yɔrɔ la i bɛ se ka i ka telefoni mankan bɔ kɛnɛma yɔrɔ min na i k'a kɛ o cogoya la o b'a to e bɛ kisi onde électromagnétique kɔlɔlɔw ma. A filanan i kana mɛn ka telefoni écran lajɛ. Telefoni écran lajɛli ka se wagati jan ma o bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye min bɛ se k'e ɲɛ sɔrɔ ka d'a kan a bɛ se ka ɲɛkolo sɛgɛ joona n'an b'a wele aténopie. A sabanan i kana telefoni bila i poche kɔnɔ ka d'a kan n'i ye telefoni bila poche kɔnɔ kɔlɔlɔ wɛrɛw caman de b'a la hali minnu tɛ kɛnɛya sira ye. O dɔ ye mun ye i bɛ se ka ɲinɛ k'i sigi a kan a bɛ se k'i ka telefoni écran ci walima i bɛ girin ka wuli telefoni bɛ se ka bɔ poche kɔnɔ a bɛ bin o fana bɛ kɛ kuma dɔw la. Nka kɛnɛya sira kan telefoni bilali poche kɔnɔ ka sababuya kɛ radiation bɛ kɛ telefoni fan fɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kolo n'o ye senkolo ye k'o fanga dɔgɔya. A bɛ se ka kɔlɔlɔ lase rein ma a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase fana spermatozoïde ma ka d'a kan a bɛ spermatozoïde sɛgɛsɛgɛliw min yira a bɛ dɔ bɔ
a fanga la a bɛ se ka dɔ bɔ a la caya yɛrɛ fana na a bɛ se ka sababu fana ye kuma dɔw la sogobu n'o ye woro bu ye o bɛ se ka yɛrɛyɛrɛ a yɛrɛ ma mɔgɔ min bɛ telefɔni bila u pɔsi kɔnɔ wagati bɛɛ lajɛlen na ni telefɔni bɛ soni telefɔni mana mankan bɔ a bɛ vibration min kɛ farisogo yɔrɔ in n'a dalen don o la kuma bɛɛ n'o ye woro yɔrɔ ye a bɛ dege a la n'a sɔrɔ a ma deli k'i sɔrɔ mɔgɔ ɲininka a delila ka minnu sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ ka kuma i fɛ a delila ka ne yɛrɛ sɔrɔ nka n y'a dɔn k'a fɔ telefɔni bɛ ka kɛ n y'a dabila depi o kɛra wagati damadɔ kɔfɛ a dabila la i b'a ye sogobu n'o ye woro bu ye o bɛ yɛrɛyɛrɛ a yɛrɛ ma hali ni telefɔni tɛ ka soni kuma dɔw la a bɛ yɛrɛyɛrɛ a yɛrɛ ma walasa ni kɔlɔlɔw kana ne sɔrɔ e kana telefɔni bila i pɔsi kɔnɔ hali ni ma ɲɛ i bɛ telefɔni bila i pɔsi kɔnɔ i ka sonnerie i k'o bɔ a la i ka vibration i k'o bɔ a la n'i bɛ se k'a bila silencieux la walima n'i bɛ se k'a faga i bɛ se k'o kɛ nka k'a bila i pɔsi kɔnɔ k'a sɔrɔ ni n bɔra ka minnu fɔ sisan n'o ye sonnerie vibration connection olu bɛɛ b'a la olu man ɲi e farisogo ma a naaninan n'a sɔrɔ i ye muso ye i kana to ka telefɔni bila i ka suncɛn kɔnɔ ka d'a kan muso caman bɛ yen u bɛ to ka telefɔni bila u ka suncɛn gorge kɔnɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka cancer bila e la n'an b'a wele cancer de sein a duurunan e kana telefɔni bila i kunkɔrɔ wagati si n'i bɛ sunɔgɔ la dɔw bɛ telefɔni gɛrɛ u kunkɔrɔla la dɔw yɛrɛ fana bɛ telefɔni don u ka kungɔdɔnna jukɔrɔ n'e b'o kɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye kɔlɔlɔw bɛ se k'e sɔrɔ ka sababu kɛ ondes électromagnétiques ye o bɛ se ka kɛ sababu ye wagati jan kɔfɛ cancer bɛ se k'e sɔrɔ ka sɔrɔ i yɛrɛ t'a dɔn a sɔrɔla cogo min na walasa e ka kisi o bana sugu ninnu ma e k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na n'a sɔrɔ i bɛna da i ka telefɔni ma bɔ i la i ka telefɔni bila yɔrɔ la yɔrɔ min n'o n'e ka jan ɲɔgɔn na a wɔɔrɔnan e kana sɔn cogo si ka dumuni kɛ ka sɔrɔ i m'i tɛgɛ ko safunɛ na mɔgɔ caman bɛ yen nɔ n'u bɛ dumuni na i b'a sɔrɔ telefɔni b'u kɛrɛfɛ u bɛ dumuni na u bɛ telefɔni ci la walima n'u wulila telefɔni na u bɛ appel ta dɔw yɛrɛ fana bɛ to telefɔni ci la u bɛ to misayi sɛbɛn fana na o bolo kelen u b'o kɛ ka dumuni wɛrɛ ta k'o don u da kɔnɔ o bɛ se ka bana las'u ma ka d'a kan san 2011 ɔkutɔburu kalo la sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ banakisɛ dɔw olu bɛ da telefɔni sanfɛ i b'a fɔ u bɛ da fɛn caman sanfɛ cogo min na bactéries i b'a fɔ escherichia coli staphylocoque ani virus dɔw yɛrɛ fana olu bɛ se ka sɔrɔ telefɔni sanfɛla la a fasadiw sanfɛ a écran yɛrɛ fana sanfɛla la e maga telefɔni na o banakisɛ ninnu bɛ se ka da e tɛgɛ la n'i nana dumuni kɛ ka sɔrɔ i m'i tɛgɛ o safunɛ na olu banakisɛ ninnu bɛ se ka se i kɔnɔ o bɛna kɛ sababu ye ka bana jugu bila e la e yɛrɛ t'a dɔn bana min yɛrɛ sɔrɔla cogo min na a wolonfilanan i k'a dɔn k'a fɔ telefɔni utiliseli ka baara kɛ telefɔni na wagati bɛɛ lajɛlen na i kun birilen ka mɛn o la wagati caman bɛ yen i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u b'u kun biri ka baara bɛɛ kɛ telefɔni na nin cogoya la o bɛ kɛ sababu ye n'u bɛ kandimi sɔrɔ u yɛrɛ t'a dɔn kandimiw sɔrɔ cogo min na dɔgɔtɔrɔso la caman bɛ na an fɛ yen nɔ u b'a fɔ k'u kan bɛ k'u dimi k'olu t'a dɔn fɛn kelen min y'a to n'u kan bɛ k'u dimi dɔw yɛrɛ fana u k'ale olu ma da o kan kan mɛ kan bɛ k'u dimi a caman na n'i y'a lajɛ i b'a sɔrɔ a tigilamɔgɔw u bɛ baara kɛ telefɔni na u kun birilen kojugu a seginna e kana sɔn cogo si la ka ɛri 2 kɛ misaji sɛbɛn na telefɔni na dɔw fana misaji sɛbɛn de ka d'olu ye ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye o bɛ se ka ɛri 2 kɛ misaji sɛbɛn na mɔgɔ mɔgɔ k'e bɛ tɛmɛ ɛri 2 kan tile kɔnɔ misaji sɛbɛn na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni bolo cogoya bayɛlɛmali ye walima ka na ni hali bolodimi ye ka d'a kan bolo in n'o ye tɛgɛden kuma ye i b'a fɔ a ɲɛ b'a la cogo min na o bɛ sɛbɛnni min kɛ telefɔni na ale bɛ baara min kɛ telefɔni na ani walima ni bolo wɛrɛw don kuma bɛɛ u bɛ telefɔni na o cogoya la ka nin wagati janba in sɔrɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye hali u bɛ se ka funu n'an b'a wele tendinitiw a 9nan e kana sɔn cogo si ka telefɔni di denmisɛnnin fitinin ma i ka dɔn k'a fɔ telefɔni dili o bɛ daminɛ denmisɛnnin ma n'a si ye san 12 sɔrɔ ka yɛlɛ o sanfɛ nka telefɔni dili denmisɛnnin ma ka sɔrɔ a si ma taa yɔrɔ si kɔlɔlɔw caman de b'a la nka an fɛ yan mɔgɔ caman bolo n'i ye telefɔni di denmisɛnnin fitinin ma o de ka ɲi a ma dɔw yɛrɛ bɛ telefɔni di denmisɛnnin ma kabini n'a tɛ san 2 bɔ walima n'a ye san 2 sɔrɔ dɔɔni dɔrɔn u bɛ telefɔni d'a ma walima u bɛ tablɛtiw san ka d'a ma u b'a fɔ k'a bɛ kulonkɛ k'a la k'a sɔrɔ i t'a dɔn k'a fɔ i bɛ ka kasaraw de lase i den ma ka sɔrɔ a ma taa yɔrɔ si denmisɛnnin fitinin a tɛ i b'a fɔ mɔgɔkɔrɔba denmisɛnnin fitinin don o don a hakili bɛ kɔrɔbaya ka taa fɛ don o don farisogo bɛ kɔrɔbaya ka taa fɛ kabini o ma kɛ fɔlɔ ne ye yan ni ondes électromagnétiques ka n'u o gɛrɛ ɲɔgɔn na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka retard o don a ka diɲɛnatigɛ la hakili fan fɛ hali farisogo yɛrɛ fan fɛ ondes électromagnétiques bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ o b'a jira k'a fɔ denmisɛnnin telefɔni man ka d'a ma o t'a bannen fana ye
hali n'o yɔrɔ yɛrɛ fana bɔra yen telefɔni dili denmisɛnnin fitinin ma a bɛ se k'a bali sunɔgɔ la walima a bɛ se ka sunɔgɔ sɔrɔli gɛlɛya ka d'a kan i b'a sɔrɔ da wagati bɛ se wagati min na o y'a sɔrɔ a degera telefɔni na a bɛ telefɔni utiliser wagati bɛɛ lajɛlen na ka d'a kan denmisɛnnin a t'a dɔn a kan ka min kɛ a man ka min kɛ a bɛ se ka sababu yɛrɛ fana k'a bila kojugu lajɛli a si ma se fɛn minnu lajɛli ma k'olu lajɛ réseaux sociaux kan ou bien internetiw kan ka fɛnw lajɛ a si ma se fɛn minnu lajɛli ye o bɛ se ka kɛ sababu ye hali k'a yɛrɛ jogo fana falen k'a bila kolankolonw kɛli la o bɛɛ b'a yira k'a fɔ telefɔni man ka di denmisɛnnin ma bana min bɛ sɔrɔ a fɛ ka sababu kɛ radiation ye a n'a bɛ se ka jogo tiɲɛni min kɛ cogo si la e kana sɔn ka telefɔni di denmisɛnnin ma min tɛ san 12 bɔ a tanna i kana sɔn cogo si k'i to motoboli la walima mobili boli la ka telefɔni utiliser mɔgɔ caman i b'a sɔrɔ u bɛ telefɔni na u bɛ mobili boli la walima u bɛ motoboli la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ lase i ma ka d'a kan i bɛ se ka accident jugu sɔrɔ min yɛrɛ bɛ se ka kɛ i sata ye o b'a yira k'a fɔ cogo si e kana telefɔni utiliser k'a to mobili boli la walima motoboli la a 11nan e kana sɔn cogo si ka telefɔni to kuran na ka weleli k'a la walima k'i sigi message sɛbɛn na telefɔni na ka d'a kan o bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye min bɛ se ka e sɔrɔ dɔw yɛrɛ o t'olu yɛrɛ bɔ yɛrɛ hali dɔw bɛ don telefɔni ye ɲɛgɛn kɔnɔna na i b'a sɔrɔ u bɛ ka ko u bɛ telefɔni utiliser la ji bɛ se ka se telefɔni ma ji bɛ se ka se telefɔni chargeur donyɔrɔ fana ma n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ni kuran bɛ ci a dɔw la a bɛ se ka na ni saya yɛrɛ fana ye o ye fɛnw ye minnu bɛ adamadenw sɔrɔ kosɛbɛ a 12nan sɔnni ko o fɔ ye n'a sɔrɔ n'i siɲɛ fɔlɔ ka n ka video lajɛ i k'i abonné n ka chaîne kan i ka cloche de notification ta walasa ka encourager n ka baara la i ka j'aime ta n'a sɔrɔ n ka video diyar'i ye ni ɲininkali b'i fɛ walima n'i bɛ fɛ ka kuma fɔ i b'o fɔ video commentaire yɔrɔ la n bɛna a jaabi a 12nan e kana sɔn cogo si ka kɛ telefɔni ka jɔn ye mɔgɔ caman bɛ yen nɔ olu bolo k'u bɛ ka telefɔni mara i b'a sɔrɔ telefɔni yɛrɛ de bɛ k'olu mara i yɛrɛ taara fɛn min san sugu la i bɛ se k'a bɔ i bolo i b'a fɔ i bɛ se k'a mara cogo min na i bɛ se k'a bɔ kuran yɛrɛ la a bɛ sa i b'a bila kɛrɛfɛ nka i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman ka telefɔni de bɛ k'a mara o bana in o bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ kosɛbɛ o t'a dɔn ko bana de don ka d'a kan u tɛ se ka ɲa telefɔni kɔ u ye o ye u ni telefɔni bɛ ɲɔgɔn fɛ n'u welela wagati o wagati u bɛ telefɔni ta hali u bɛ baara la u concentré don baara min na u b'o baara bila ka telefɔni appel ta ni message cir'u ma f'u k'o répond n'u wulila sɔgɔmada fɛ baara fɔlɔfɔlɔ min b'u la i b'a sɔrɔ u bɛ don u ka telefɔni kɔnɔ message fɛn bɛ appel fɛn bɛ k'a bɛɛ répond fɔlɔ o bana in n'an b'a wele monophobie a bɛ mɔgɔ caman na nka a bɛ mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ minnu n'u nɔrɔlen don u ka telefɔni na kosɛbɛ walasa e kana i mago sa i ka diɲɛnatigɛ yɛrɛ dilanni cogo ɲuman na i ka bɛɛ fɛn bɛɛ lajɛlen k'o bɛn telefɔni ma e k'i hakili to nin yɔrɔ la kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ telefɔni utiliseli wagati bɛɛ wagati jan o bɛ se ka kɔlɔlɔ lase e ma i ka diɲɛnatigɛ la e ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ o de ye ne hamina ko ye i kan bɛn sibiri natɔ ka d'a kan sibiri natɔ n bɛna kuma cancer du col kan nka ne kelen tɛna kɛ ni spécialiste bɛna kɛ min ka baara ɲɛsinnen don musow furakɛli ma n'an b'a wele gynécologue n'o bɛna jan ka kuma cancer du col kan n'an b'a wele cancer du col de l'utérus